kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye a ɲɛɲinini di ka lase aw ma o ye an ka ca ye ala sɔrɔli aw fɛ o na kɛ nisɔndiya ye aw bolo arajo bɛn ka lamɛnjɛkulu assalamu alaikum dunkari waati sera bi dunya in na tarata Desanburu kalo tile 18 san 2018 a labɛn bɛ fasirijɛkulu ɛmaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. A ka laɲiniw sabatibaliya o kosɔn barakɛlaw tɔgɔla solonadon jɛkulu UNTM a ko ale sen tɛna ye ɲɔgɔnnajɛrɛ la n'u ko ma conférence nationale n'o ye jamanadenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka kuma sigi cogoyaw kan n'a ŋaniya sirila gouvernement fɛ. Selenge n'ale bɛ Baya commune fɛ kabini kunungo a bɛ ka ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila a bɛ kalanbolo ani ladɔnniyali ko fɔ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kunnafoni ɲinini o siratigɛ fɛ G5 Sahel o ka lahalayaw a bɛ olu ko fɔ. Kɔnɔwarikaw fɛ yen kulu min bɛ yen fanga ɲini o sira fɛ n'u ka ma coalition au pouvoir ale ye u ka sigida n'u ka ma cité balnéaire Grand Bassam ale ye i ko a faw la kalata o kuncɛlen nka port buye o de tilara la n'o ye Abidjan o commune ba dɔ ye dɔnnibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisa daani na aw ni cɛ maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sandaani na a ka laɲiniw sabatibaliya o kosɔn Union nationale des travailleurs du Mali UNTM a ye gangan ci k'a fɔ ale tɛna ye conférence nationale dialogue social o kɛnɛ kan n'o ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ ka kuma adamadenya sigi cogoya kan jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ŋaniya sirila gouvernement fɛ a bɛna waleya janvier kalo tile 15 tile 16 san 2019 u ye laseli sɛbɛn dɔ de bɔ ka bi décembre kalo tile 6 tɛmɛlen mun kɔnɔna na UNTM a ko an b'an sen don a suma mɔlen n'a ka andaraki k'a sababu kɛ an tɛna ye a kɛnɛ kan a bɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ ko fɔ tile 15 tile 16 janvier kalo san 2019 bureau exécutif union o tɔgɔ la o de ye nin kumakan in k'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu tɛna ye a ɲɔgɔnnajɛrɛ in kɛnɛ kan o kɛnɛ in ko tɛ baarakɛlaw ka hakɛ ɲini kɛnɛ ye ko baarakɛlaw ka hakɛw kan ka danbɛru u ye fɔlɔ de u ka sɔrɔ ka taa sigi ka kuma adamadenya sabatili o sira taama. Selengekaw fɛ yen n'a bɛ commune baya la ale ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila kabini kunungo a bɛ kalanbolo ani ladɔnniyali kɛnɛ a b'o kofɔ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u ko ma ko journaliste d'investigation composante police G5 Sahel o kɔnɔna na o nafa ye jumɛn ye G5 Sahel ale yɛrɛ ye jamana duuru ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye Sahara kungo kɔnɔna na minnu n'u farala ɲɔgɔn kan k'u kɔ jo k'a fɔ u na mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaaw k'olu kɛlɛ tile 5 bɔɲango u bɛn'o de kɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ in a labɛn bɛ office central de lutte contre les stupéfiants OCS bakuruba fɔla baaraɲɔgɔnya ani office des nations unies contre la drogue et le crime dɔwɛrɛ tɛ dɔnnibaru ɲininaw i ka dɔn ka fɔ ka se ka taabolow dɔn n'o bɛ mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaaw olu kɛlɛcogo fɛɛrɛw ani sariyabolo minnu b'o la taabolo minnu b'o la dɔnnibaru ɲininaw ni forobaca kɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u kɛlɛli a b'o kofɔ n'o ye mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaaw ye. Farafinna bondakun kan an b'a yirala k'a fɔ kɔnɔwarikaw fɛ yen u ka fanga ɲinikulu min bɛ yen n'u ka ma coalition au pouvoir n'olu de bolo bɛ fanga la bi ko u ka kalataw olu kuncɛlen kɔfɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ cité balnéaire Grand Bassam u wulila k'u jɔ ni o ye nka mun tilar'u la o de ye port buye ye ale dun ye Abidjan commune belebele dɔ ye élection municipale a bɛ ale de kofɔ partiel waati furancɛ kalata nagakɔrɔ kalata mun kɛra dimanche donya tɛmɛlen ni a kari ɲɔgɔnna a fanga bonyana kosɛbɛ jaabi labanw jateminɛw bɛ ka olu de kɔnɔ. Faransi jamana san 2019 daminɛ waati a ko a bɛna fɛn min ye ka dɔn ka fɔ pick-up n'o ye bolimafɛn sentigɛ duman o 34 a bɛn'o di Burkina Faso wolomasiri tabaw ma yaasa u ko a bɛ jɔ cogo min na fɛn min ye mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaaw olu kɛlɛli la Sahara kungo o kɔnɔna na nin kunnafoni in fɔra kunungo ministère de la défense fɛ Faransi jamana o tɔgɔ la jamana ɲɛma Burkina Faso tɔgɔ la Roch Marc Christian Kabore ale ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ ani ka dɔn ka fɔ kumaɲɔgɔnya tɛmɛlen ani ministre de la défense o cɛ Faransi jamana tɔgɔ la Florence Parly. Ni ne bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam fimani kale k'ale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye k'a sababu kɛ an ka baara don a kɛli t'an tɔɔrɔ
n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bamara ka kunnafoni jatara tɔ a n'a ka laselibɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka kanuya kurali ka ɲɛsin anw lamɛnli a n'an filɛli ma ne b'a fɔ aw ye sa ko k'an bɛn sini ni Alahu subahana wa taala ya jabar n'a sɔnna ma dɛ. maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.